Vraiment, en tout cas, douane chauffeur en wono. Am de bega mene ta ka bok ko ka kana nay tien sanga an wati bela jeli na kana to paso kono tien sanga an wati bela jeli ko na ko an ta to hera tanya an sigi to hera tanya am o barakile yere mi na an gelen de ganda fiya soro afon ka da mun de ga saratanye irmu tanye wa amega ngatima de balu haramu ni shuyeni ga multi fenomena wuli abawa ko anye soye oui tendo anna fora sisa an bela jele ka bara ni ke ni ka tugo la tanno ni ya on sewer sara fora ka bo e na fora ka e marku poli ka ta dagar ka sei kana o be ga marku poli ka ta habija kana o be ga marku poli ka ta jien fa mara kana e ka sara bela je ka sara dole wala watan du irmu watan apra nga nyina ma ke tenno aba kenyo ma tiapa e be so mi wona bi sara haka mina ibado ibi ka demaya di balo ala ibi fera ala ibi ka demaya furake ala ibi yere ku furake ala na fara ko an nyina ma ke on de biga balo ahala an biga balo haramu de la jendu vraiment an te bana danga ko an bena ba pe ka hake da ma furi an ga se an ga demaya na yere ku balo hala la yana asa wati sara tan la bo fi wan bi doni ni so bo ke ba fa ami shoni na ka so shoni te ni ka sara ti la bo do ko do la femino ira ko ti fe ko ja ko de bi do la on bisara wata ani dude wandu e murtani chauffeur ni bisara wa ogia wa kemedi Senegal chauffeur bisara wa bidu burna chauffeur o be o dakele wa binani wa bidu ko de fara fana bi tenno mais na fora mali sara de ni wata duru be wata est ce que ba nabo wa tan labo mali kono ya biere ka bo siga so kana jiri ton fami sene mali kono mi ya ta ka bo siga so ka se ya doni shite bi sama unité keme nani keme flasala muso bi kule bitugu bi kule o fen ka gila so kono ka gila so kono mais ni be prix de bi fara fon ka so ka se so kono donc jago e fe kala so